Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Boubacar Sidiki a bɛ jamana kunnafoni de maana nka kuma dɔ la ka taa tiɲɛ ɲini k'a dɔn kɛnɛkolo jala kan an tɛ dɛsɛ k'o kɛ yanni sɔɔni cɛ min ye an ka ciden ye i k'a dɔn premier ministre ani député karilen don ɲɔgɔn na sɔgɔmada in na min ye Mayiga ye an n'a wele k'a ɲininka ni baaraw bɛ cogo min sabula a bɛ kɛnɛ kan n'u y'i bɔ la kunnafoni minnu bɔlen don sɛbɛnfura la Boubacar Sidiki an na laban k'olu dada ɲɔgɔn kan min ye Amɛri Jakite ale ka yamaruya ye n'a ye wuli ka jɔ kɛ an b'a dadu o bɛɛ bɛ cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ tɔgɔ tugara naamu bala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki yani ani Mayiga ka ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn palais fanfɛla la sabula min ye fanga ɲɛmaa ye premier ministre ani awɔ député kan ka ɲɔgɔn ye o kuma an tulo fɔlelen bɛ Mayiga waati y'a ja a bɛ se ka don an kan Boubacar Sidiki yani Mayiga ka weleli kɛ n bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako o Bamako wula maa min ye sɛbɛnnin kɛ a tɔgɔ de ko Umaru Angoyiba Baro kolondigi Boubacar Sidiki Bamaji ta kɛn bɛ sɛgɛn ani dakisɛ bilen sabula lafiyaw t'o sɔrɔ tuguni Boubacar Sidiki i k'a dɔn danga ani jamanadenw ye dugawu min kɛ i k'a dɔn a bɛ ne ka Bamaji jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen minɛ u tɛ to kɔrɔna u tɛ to tilebin u tɛ to camancɛ bolo la wa n'u donna hali mɛnɛmɛnɛ dingɛ kɔnɔ u bɛ taa wagabɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ka bɔnɛ da u kan o de la Boubacar Sidiki i k'a dɔn a bɛ ne ka tile damadɔ bɔ i k'a dɔn wulikajɔ dɔ nana boloda Hɔnbori i k'a dɔn ayiwa donya don min ye araba o araba olu ka doyafɛ bɛ sigi i n'a fɔ Bamaji jɛrɛjɛkulu kelen bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ u labanna sa Boni fanfɛla in kɔni u y'o bɛɛ lajɛlen to yen k'u kun da Hɔnbori kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn awa donya u ye misi minnu juyan u ye bingani wale minnu kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen bɛ taa kamaro ɲɔgɔn na doyafɛ la i k'a dɔn awa misiw bi feere fan min fɛ n'o ye garabali u bɛ taa fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn wari tila ani dabali kurantigɛw la o de waati kelen Mali sɔrɔsiw ye faamuyali sɔrɔ ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ Bamajiw u faralen bɛ ɲɔgɔn kan u yɛrɛ sɔmina Boubacar Sidiki i k'a dɔn karaw sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sɔrɔsiw kɔni balila ka se ka taa suruw ka ten u fana ni u ka marifaw tun bɛ ɲɔgɔn na u ye mugu wuli Boubacar Sidiki i k'a dɔn an ka maa fila olu kɔni tora sabula sɔrɔsi kelen ani irisiw ka sɔrɔsi kɛ kelen u fana ni tora la Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko kabini o kɔni kɛra a bɔr'u da k'a ma bɛn Boubacar Sidiki k'a dɔn sisi bɛ kɔtigɛ tuma min maa 18 olu dara basikɛnɛ na maa 6 olu fana bɛ joli la Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ma ban dɛ an ka sɔrɔsikulu u nana lajɛ sa k'u bɛ giri dɔw b'a fɔ ko u bɛ boli min ye maa 600 ani maa 11 Boubacar Sidiki sɔrɔsiw y'olu de ɲɛnama minɛ sɛbɛnnikɛla ko olu minɛni o ye sɛgɛsɛgɛli de kun ye k'a dɔn ayiwa wulikajɔw ni hakilina minnu bɛɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn min ye moto ye moto min n'u k'a ma Absolic u y'o kɔnɔndɔn fana bɔsiw la Boubacar Sidiki i k'a dɔn yangadi yen ye bɛɛ lajɛlen karilen bɛ ɲɔgɔn na sa i k'a dɔn haraba sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi Boubacar Sidiki min kɔni ye ayiwa jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma Katiba Masina i k'a dɔn olu ka wulikajɔ ayiwa parce que o kuma an bɛ segin ka na Mayiga allo oui Mayiga salamu aleykum waaleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Mayiga sɔgɔmada in na e ye jɛgɛfɔ ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye i k'a dɔn ayiwa premier ministre ni député kan ka ɲɔgɔn ye yalima a ko bɛ cogo di baara daminɛna wa daba ni o ye sɔgɔma ka karamɔgɔ Boubacar Traoré fo arabi nana so fo ka Mali den bɛɛ lajɛlen Naam ayiwa i k'a dɔn nɛgɛ Mayiga a na tila ka segin ka na Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sɔrɔsiw kɔni ma tɔtɔ ko la a ko ayiwa fa bɛɛ lajɛlen minɛnen don ayiwa sɔrɔsiw bolow kɔni fɛ Bamaji ninnu taa yɔrɔ tɛ bilen o de la kɔsa in na u y'u kun da Hɔnbori kan Hɔnbori fana laban u kɔyɛr'u da i ko ayiwa kabako Boubacar Sidiki maa kɔni t'a dɔn ko in bɛ taa laban min na sonba kule yɛrɛ dama faralen ɲɔgɔn kan bingani wale ka taa mɔgɔw ka misiw bɔsi an'u ka baganmisɛnninw Boubacar Sidiki n'a jara a na se fila nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula
soir de Bamako wula karamɔgɔ tɔgɔ tungara ne ye soir de Bamako bila ne b'a ta fari nin ye maa min ka sɛbɛn nin ye Laya Jara nin ye a ka fasiri Laya ko k'an ka taa Kucala région na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Molobala ye Molobala o ni Kucala dugu camancɛ kilomètre 30 bɔ ɲɔgɔn kɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin maa murutilen ninnu ye Zumba kule binganikɛla ninnu e ko o taalen tɛ o zolen da yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na wa Bougazelli i jɔ dɔɔni Mayiga salamu aleykum ayiwa bisimila an tulo b'i la ayiwa an y'a fɔ cogo min na nin waati kɔnɔ an bɛ CICB la n'o ye Centre International de Conférence de Bamako ye mun ye jamana premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale welelen bɛ CNT maaw fɛ kalo 10 a ka wulikajɔ tɛmɛnen kɔfɛ n'o ye programme d'action gouvernementale ye PAG ka se ka wele min k'a ɲininka wagati min dira a ma baara minnu kɛra a bɛ kundama jumɛn na o baaraw tun bɛ senna bi sɔgɔma in na a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 o y'a sɔrɔ an bɛ kɔnɔ kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 9 sanga 30 jamana premier ministre tora yan nɔ nɛgɛ kanɲɛ 9 sanga 40 baaraw daminɛna baaraw daminɛna nka ka kuma surunya gɛlɛya donna baara la an bolo cogo di sabula mun ye labɛnw majɛba de ye labɛn ninnu kɛ kunnafonidila min bɛ kɛnɛma a fila tɛ so kɔnɔ anw yɛrɛ ma se a kɔnɔna sɔrɔ nka an y'an débrouiller ni ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ u ye yɔrɔ dɔ labɛn ni ka télégramme géant bila yen nɔ an bɛ o kɔnɔna de la nka nin baara sugu jamana kɔnɔ n'u b'a kɛ mun ye kunnafonidilaw ye n'u ɲinɛn'u kɔ u bɛ cɛjugaba de kɛ baara in kɔnɔ siga t'o la minɛ sabula u y'a daminɛ ko carte de dɔ bɛ yen nɔ ko carte d'accréditation CNT o carte dira maaw ma a bɛ san 1 ni kɔ bɔ o bɛ sɔrɔ maa bolo mara la tuguni wa o tunun na a yɛrɛ k'a fɔ a dabɔlen don a kama de u y'o dabɔ o kama yɔrɔ kɔni an b'o fɔ k'o jɛ yan nka ala ni Manga Dembele primature kɔnɔ ale ka wulikajɔ fɛ ale gɛrɛla kunnafonidilaw la ni ka yɔrɔ dɔ ɲini ka di an ma yaasa an ka se ka baara di jamana denw ma cogo min na an b'an pan o yɔrɔ kunna ni ka maaya kɛ i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na CNT kɔnɔna la jamana premier ministre nana a n'a ka gouvernement maa bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ministre kelen ma ministre jɛ bɛɛ bɛ kɛnɛ kan CNT maa fana bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan kɔrɔfɔw daminɛna mun ye Maliki Jaw fɛ ale ye folikan kɛ ka se k'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ n'olu tanyana ka se ka mun kɔni sangaburanin ka ɲɛsin olu ma o tɛmɛnen kɔfɛ u ye weleli kɛ député maa minnu bɛ assemblée kɔnɔ bi n'o ye CNT ma u y'olu wele a maa bɛɛ kun dafalen bɛ kɛnɛ kan baaraw daminɛna baara bɛ tali kɛ kun fɔlɔ sanga 5 kɔnɔ n'o ye heure 5 ye heure 2 fɔlɔ mun ye députéw ye olu bɛ ka ɲininkali ta ni ka tɛnku jamana premier ministre la sanga 3 ɲɔgɔn bɛ premier ministre bolo ka se ka o ɲininkaliw jaabiw kɛ baaraw bɛ taa kun cɛ fo ni ala sɔnna ma wulafɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 wagati o de labɛnnen don an bɛ nin wagati min kɔnɔ nin ye wulikajɔw kɛra députéw fɛ ka jamana premier ministre i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye Nuhu Sari ale ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ mun ye jamana premier ministre ye ko n'i ye baara ta ko 100 o 100 ko baara bɛ sɔrɔ a sera k'o de kɛ ko manjɛba de bɛ baaraw la ko logement sociaux ko kɛra gɛlɛya ye ko mun de b'a bolo ka ɲɛsin jamanadenw ma ko mun ye jamana cakɛyɔrɔw baaradakow ye ko dugu caman bɛ jumɛn b'o ko la n'o ye kanami ani polisiw ka kɔnkuru k'a ka ɲɛfɔli kɛ ko kuma ko premier ministre yɛrɛ nisɔndiyalen b'a ka kalo 10 in kɔrɔ wa k'olu bolo ko kalo 10 in kɔni a ma se ka kɛ fɛn min ma ɲɛna ko mais ko n'i y'a yɛrɛ ɲininka k'a nisɔndiyalen don bi wa o ɲininkali kɛra ale la mun ye jamana den minnu bɛ jamana kɔ kan diaspora n'o ye jamana yɛrɛ bɛ kɛ anw fɛ karamɔgɔ Daba Tunkara fɛ mun ye Buye Sise ye diaspora maaw tɔgɔ ale ye kuma ta a yɛrɛ k'a fɔ ko mun ye jamanadenw minnu bɛ jamana kɔ kan ko carte d'identité kura bɛna dilan malidenw tɔgɔ la n'o ye carte d'identité biométrique ye ko yalima jamana ɲɛmaa kelen bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ yaasa a kana kɛ gɛlɛya i n'a fɔ carte d'identité gɛlɛya bɛ cogo min na ko sabula jamanadenw minnu bɛ jamana kɔ k'u jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ kosɛbɛ u ye ɲininkali damadɔ minnu kɛra jamana premier ministre la ani CEDEAO ka gɛlɛya ani Mali ka gɛlɛya k'a kelen bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ ko sabula ko malidenw bɛ ka sɛgɛn malidenw bɛ ka tɔɔrɔ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ yaasa Mali ni CEDEAO ka bɛn dakun kelen kan yaasa gɛlɛya in ka se ka wuli cogo min na o ɲininkali taara ɲɛsin premier ministre ma an bɛ nin wagati min na premier ministre yɛrɛ ma kuma daminɛ fɔlɔ ɲininkali bɛ ka k'a la ni ɲininkalibaw yɛrɛ b'aw bolo ka tɛnkun na i ni Daba Tunkara an b'aw ka bila la. Bien alors Mayiga i k'a dɔn i y'a fɔ fɔcogo min kuma ɲɛna yalima i ka jateminɛ ani hakili jagabɔ la premier ministre i k'a dɔn ayiwa a yɛrɛ bɛ cogo jumɛn in na hakilina jagabɔw la ani jaabiw la e yɛrɛ ɲɛna komi i bɛ kunnafoni caman galama a na se ka jaabi ɲɛnama di yan. Karamɔgɔ Daba Tunkara an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye premier ministre a bɛ fɔ cogo min na ka dɔn ma k'a ye bi dɛ député fɛn fɛn nana bi hali maaw kun jigi maa mun kan k'u bɛna ko nɔgɔya cogo min na a ma nɔgɔya bolo maa kelen n'o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye o de ye kuma ta k'a jira k'a fɔ bɛɛ b'ale dɔn kumacogo la Abubakar Sidiki Fɔnba
ale y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ jamana ɲɛmaa gouvernement ɲɛmaa fo ko ka kɛnɛjɔ min kɛn bɛɛ bi ne ka se ka Mali ka danbe segin Mali ma ka Mali ka hɔrɔnya segin Mali ma k'o ye maa min ka baara ye bi k'a bɛ se ka fɔ k'o ye Sogɛli ka baara ye ani finitigiwlakaw ye kɛlɛba minnu kɛ kɔsɛbɛ na Mura kɛlɛ mun kɛra hali nisɔndiya jamana premier ministre kɔrɔ nka n'o bɔra yen karamɔgɔ Daba Tunkara jamana gouvernement kɔni sigilen bɛ nka a tɛ ka wɔsi sa nka a bɛ komi baara in ma nɔgɔya bolo bi kosɛbɛ han ayiwa basi n'i ye ɲininka n ka jateminɛ kɛcogo la komi don yanni nɛgɛ kanɲɛ 18 cɛ n'a kɛra cogo min na jamanadenw na bɔ a kalama nka a kɔni ma nɔgɔya bolo an bɛ nin wagati min na fɔlɔ bien alors Mayiga i k'a dɔn an tulo kɔni fɔlɔlen don ni ko kura kɛra yanni anw wulili cɛ i bɛ se k'an wele an b'i ka bila la ka se ka kunnafoni di jamanadenw ma ni Ala ka jɛ ye an b'i fo k'i walemadɔn i ka cɛsiri la an fana b'aw fo aw ni ce aw ka baara la an bɛ jamana dɛmɛ lajɛlen fo ka to radio Jɛkafɔ sanfɛ yanni baaraw ka ban kunnafoni laban mana kɛ min ye o bɛ lase aw ma aw ni ce merci bien Mayiga Boubacar Sidiki an bɛ bɔ i k'a dɔn palais la ni ka na an jogo yan siga t'o la bala bi cogo di karamɔgɔ Daba Tunkara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko soir de Bamako wula soir de Bamako min ye Laya Jara ye nin ye a ka fasiri ye Laya ko min ye Zumba kulew ye binganikɛlaw n'u taalen b'u dogo terrorisme kɔfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Kucala région ye e ko o t'a fɛ ka o ɲa da yen wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye Molobala ye kununko araba ka bɛn avril kalo tile 20 ma san 2022 i b'a ye k'a fɔ min ye Kucala région ye nin ba manjilaka ninnu e ko o ma taa u deli nango ni k'a lama ye wa min ye Molobala ye Molobala kumana ka yɔrɔ n'o ye sous préfecture ye o taala ka taa tasuma don yen na ka yen fɛnw bɛɛ lajɛlen kari-kari dagarandilenw kɔni ye a jira k'a fɔ o kɛlen kɔ k'o waleyajugu in kɛ e ko o ma bɔ k'u kunda yɔrɔ wɛrɛ kan Kucala région kɔnɔna na n'o ye Zangela ye wa Zangela u taalen kɔ yen i b'a ye k'a fɔ yanni u ka nin baarajugu yɛrɛ kɛ tile 2 ka kɔn nin baarajugu waleyali cɛ i b'a ye k'a fɔ k'u kundana o ni préfet n'o ye kumanda ye o n'o ye ɲɔgɔn ye o ye ɲɔgɔn ye kɔrɔfɔ min tɛmɛna o ni ɲɔgɔn cɛ maa tɛ o dɔn commandant ale kɔni ninkɛnɛ kɔni karabara bawo a fatula ntɛnɛn tɛmɛlen n'u nana nin baara in waleya kununko araba wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ halisa min ye Yoroso ye nin ba manjilaka ninnu kɔni b'a la ka zolen da ka taa min ye Yoroso ye o yɔrɔ fana dagaba wulilen don nin ba manjilaka ninnu fɛ o kɔni b'a la ka fɛn sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se ka yen sigibaw ni ka u ka sigi ni k'a koya u bolo min ye maa caman ye o y'olu ta ka taa ni o ye a bɛ waati jan bɔ wa min ye Bura ye o kɔni min ye wulikajɔ ye anw ka armée fɛ o b'a la ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ anw ka jamana seleke naani a bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na kananko bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na o ko ninnu ka b'a la ka waleya donni a dugujɛ n'an bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyalen don n'an ka forces armées maliennes ye nka nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɛrɛnkɛrɛnyala min ye Kucala région ye ka taa Sikaso région fɛ ni janto ma kɛ min ye nin bamanjilaka ninnu e ko u t'a fɛ ka t'u dili don yen wa n'a ma kunbɛ joona a bɛ na kɛ kasara ye waati ni don nataw kɔnɔna na wa ko hakililanjigi min ye hɛrɛma kɔnɔ ye o ye waleya nin bamanjilaka ninnu ni waleyajugu fana bɛ taa ni ka yenkaw ni ka o sigibaw sɛgɛrɛ o senfɛ i b'a ye maa saba olu nin dola a la doyen kelen kunbɛ o la wa ko min ye halisa u ka wulikajɔ ye u b'a la ka ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ jamanadenw bɛ se ka degun sɔrɔ cogo min na o kɔni y'u ka wulikajɔ ye nka anw ka forces armées maliennes olu fana kɛn bɛ k'a jira u kale ka don ni nin bamanjilaka ninnu kɔni n'u ma segin u ka waleyajugu waleyali la olu fana tɛna sɛgɛ u faali la u tɛna sɛgɛ u minɛli la k'u ɲininka u dalakan na minnu mana se ka minɛ bolo la u bɛ minɛ wa ni minnu tɛ ɲɛ faali kɔ u bɛ sɛbɛkɔrɔ faa fo ka fu fa u fɛ nin kun ye wulikajɔ ye wulikajɔ min n'o ye fasiri sɛbɛn ni Laya Jara ale de ye a fasiri soir de Bamako kɔnɔna na Boubacar Sidiki n bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le véridique Boubacar Sidiki dibila lakari ye tandɛgɛ ma ye siga t'o la ɲɔgɔndan min kɛra polisiw ni maakuraw tɛli la polisi baara la Boubacar Sidiki i k'a dɔn maa caman ye kunnafoni bɔ k'a jɛnsɛn ko namara kɛra sonyani kɛra bingani kɛra a la Boubacar Sidiki i k'a dɔn maa dɔw taara ɲɔgɔndan min n'o ye sɛbɛnni ɲɔgɔndan ye o ma ye hali a kɛnɛ kan sɔsɔli kɛra polisi yɛrɛ ɲɛmaaso bɔra ka kuma waati la u ko kuma bɛɛ a bɛ fɔ nganamu kɛra sen min ye polisiw ka nin recrutement ye nganamu ma k'a la ko jɛlen don sɛbɛnnikɛla ko a ko ale bɛ segin kunnafoni kan ni k'a jɛya min ye Alibe Latarawele a ko a ɲɔgɔnna sonyani tɛ yen sonyani min kɛra polisiw ka nin dali la ale b'a sɛbɛntiya min ye Kayikaw fɛ yen centre kelen de tun bɛ yen Boubacar Sidiki i k'a dɔn sɛbɛn minnu ye faamaw ani minnu bɛ se ko la Boubacar Sidiki olu ka maaw de taara ayiwa polisi baara la Kayi centre la Boubacar Sidiki hali u ma ayiwa concours yɛrɛ jɛlen kɛ ka sun k'u wele dɔrɔn Boubacar Sidiki i k'a dɔn ka taa fini d'u la u ka tɛmɛ ni baara ye ko
olu b'a dɔn u b'a sɛbɛntiya wa numéro ni numéro minnu bɛɛ Bougazelli n'olu taara ka sɔrɔ u ma épreuve écrite kɛ a numéro bɛɛ lajɛlen dafalen b'olu bolo wa u bɛ numéro fɔ Bougazelli a ko i k'a dɔn nin ye ko ye min n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ o tuma hali bi n'a ka bi sɛgɛsɛgɛli ka kɛ k'a ko ɲɛɲini a dɔw yɛrɛ welela ka bɔ Bougazelli e k'u ma entraînement daminɛ wa a ko épreuve écrite Bougazelli maa kelen tɛ nin numéro kofɔlenw na minnu y'a kɛ numéro jumɛn ni jumɛn 50 50 029 50 045 50 047 50 075 50 024 50 135 50 137 50 147 50 151 50 141 50 248 50 260 Bougazelli maa 50 bonyango a numéro tɔ bɛɛ ni maa min b'a fɛ ka numéro ninnu dɔn sa Bougazelli i k'a dɔn journal min n'u k'a ma le verdict numéro in bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ maa 50 taara jala la ten Bougazelli ka sɔrɔ u ma concours u ma ɲɔgɔn dan kɛ a bɔ k'a jɛlen don a sɛbɛkɔrɔ jɛlen don wa ale bɛ sɛbɛnfura in di a ka se ka faamuya polisi ɲɛmaaso kɔni kun dimina kunnafoniw dili la kunkɔrɔ la k'a fɔ ko a fɔra tuma bɛɛ ko ayiwa namaraw ni talifu bi kɛ ko sen ye talifu ma kɛ wa ko a jɛlen filɛ nin ye joli tɛgɛ o tuma directeur général de la police nationale o tuma a kan ka wuli ka jɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin numéro kofɔlen minnu bɛ verdict kɔnɔ Bougazelli ko ale dalen don a la a dɛganiyanen don n'a ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le verdict kɔnɔ a ka bi bɔli la le verdict ka fara fasarali jɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Daba Tunkara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko la lettre du peuple jamanadenw ka bataki la lettre du peuple n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye fasirikɛba o ye Jean Goyita ye Goyita ko mun Jean Goyita ko min ye Alde Bamako ye Félix Houphouët-Boigny ye min n'o tɔgɔ dan bɛ o la ko n'a janto ma kɛ bɛɛ i n'a fɔ i datula la cogo min na ni polisiw ma ta ka ɲɛ yalima baara bɛ kɛ ka ɲɛ wa a bɛ gɛlɛya min ye Sogonikɔ kɔnɔna ye otogara min bɛ yen min ye n'a yɔrɔ kɔni lakodɔn bɛ Bamanjilakaw ni Zunbakulu ni Nangarabaw dagayɔrɔ ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Alde Bamako ye e ko o mana dɔ fara a ko hamina kan wa min ye Alde Bamako ye san 2002 min kɔni n'a kurunbɔ kari la k'a to a ta k'a dala ma hinɛna Kodiwarikaw ka jamanakuntigi kɔrɔ la Félix Houphouët-Boigny wa ko in n'o ye Alde Bamako ye a bɛ dugukolo fiyɛfiyɛ min kan hectare 6 bɔɲɔgɔnko nafolo bamugu kule min n'o dɔn n'a jɔli fana na sefa wari miliyari 14 nka n'i y'a lajɛ bibi in na e ko Alde Bamako a t'a to a bolo wa bawo a kɛnukɛ bɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni ŋanamu kɛ yɔrɔ don Zunbakulu zomisɛnnin fara kumaba kan ani ɲɛnaminifɛnw feere yɔrɔ e ko yɔrɔ in kɛn tɛ o ye wa min ye minkɛyɔrɔw ye magasinw k'o yɛlɛma k'o kɛ baariw ye o kɔni o kɛn bɛ Alde Bamako o taabolo bibi in na Janko ko min ye magasinw ye n'i y'a jɔ magasin 3 o 3 magasin kelen kɔni bɛ yen min kɔni dan bɛ Nangaraba kule ninnu fɛ k'o kɛ sufɛ ŋanamukɛlaw olu ka taabolo kɛyɔrɔ ye n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ ko ni Alde Bamako ni janto ma kɛ min kɔni wulikajɔ ni waati nataw kɔnɔna na a bɛna kɛ yɔrɔ ye hali maa minnu kɔni ye Ala minɛ ka taa sigi yen ka yen kɛ sugubulon ye ka taa sɔrɔ se tɛ u ye dabali tɛ u ye ko a ko e ko maa caman tɛna magasinw datugu ni k'i kɔ don ka taa fan wɛrɛ fɛ wa bawo min ye fasirikɛba ye Jean Goyita a ko k'a ye maa dɔ ɲininka n'o ye Jarakɛ ye Madu Jara ko min ye Alde Bamako ye olu sɛgɛnna ten koyi ko Alde Bamako n'i y'a kofɔ bɛɛ i bɛ yɔrɔ nɔgɔlen i b'o de kofɔ lakanabaliya Bamanjilakaw n'o ye Zunbakulow ye misɛnman ni kumaba ka taa se min ye ɲɛnaminifɛn muguman ni sisiman ni kisɛman o feere yɔrɔ don wa min ye Nangarabaw ye sufɛ olu fana ka janjo kɛ yɔrɔ fana don ko wa ko min ye ba polisilakaw ye u ye wele bila olu ma koyi masaka n'a ka waati olu yɛrɛ nana k'u gwɛnsa fo ka dɛsɛ bawo n'i y'u gwɛn tile kelen tile fila u bɛ segin ka na kokura min ye mairie mɔɔw ye u ye kulekan bɔ ka ɲɛsin u fana ma bawo ko min ye olu ka taxiw ye o b'o sara 400 sefa wari la o kɔni sarali ani mairie ka i kɔ don u la k'a sɔrɔ a t'a la ka yɔrɔ ninnu furan ka jɛ k'a ko kɔni k'a kɛ bɛ gɛlɛya belebele ye adamadenya k'o tɛ sabati nɔgɔ la o tɛ sabati ɲama kɔnɔna na Alde Bamako a kɔni k'a b'a to a de bolo min ye hakilina min n'o kɛra a sigili sababu ye waasa jagokɛla minnu n'olu bɛ Bamako cɛmancɛ la yan olu dɔw ka se ka taa fara yen sigibaw kan
wasa sugu manifu ka se ka do ka bɔ kɛ a kɔnɔna na ka min ye sugubulon fana ye ka taa se butigiw ma o bɛ se ka surunya kinamaw la cogo min na ko nka ko Alide Bamako k'a hakilina k'a fɔ an b'a jigin kɔ koyi ko bawo bibi in na Alide Bamako n'i y'a fɔ bɛɛ i ye nɔgɔ yɔrɔ kofɔ i y'a kofɔ bɛɛ i ye ŋanamu ni nangaraba ni zumba kulo daga yɔrɔ ni ka o kofɔ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ la lettre du peuple kɔnɔna na Jean Goyita a ka sɛbɛn Hamel Jakite an bɛ taa do afiya la Jɛka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Tunkara Naamu ndara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la siga t'o la bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni Boubacar Sidiki i k'a dɔn sɛbɛnni kɛba a to a de ko Christelle Kɔnɛ Christelle Jalani a ye kalimu ta ka dabaji maana a bɛ ka buda sisan a ko ni Ala ma jangɛ Bakari Togo la i k'a dɔn kiri min n'a fɔra k'a bilala fɛn ma minɛ a nɔ na a yɛrɛ ma minɛ fɛn nɔ na Boubacar Sidiki k'a dɔn saratigiw bɛna wuli Boubacar Sidiki k'a dɔn nin ye kumajuguba ye a ko min ye Bakari Togola ye Ɲamanakaw ka den Bakari Togola i k'a dɔn a ye to a sɔrɔ jamana in kɔnɔ kosɛbɛ nka hali n'o y'a sɔrɔ tɔ in kɔni laban kɛra gɛlɛya caman ye sabula kasoladenw ani tɔcɛ caman ye Bakari sɔrɔ nka min kɔni wale don a nɔfɛ o ye waridunko ye Bakari Togola i b'a dɔn sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa kun don o waati tɛmɛna a wa politiki fana a ye n'u don la dɔɔni Boubacar Sidiki nin bɛɛ lajɛlen nana k'a damata gɛlɛya ye min ye a bɔ novembre ye san 2021 Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ ayiwa i to a ma Bakari Togola kun welela awa kiribulo la sabula jalaki kun binnen don a kan nafolo kasabi dɔ sɛfɛ sɛnɛkɛlaw ka wari Boubacar Sidiki wari in kasabi ka ca kosɛbɛ sabula CFA wari miliyari 10 o de jalaki binnen kun don a nɔfɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn a kelen kun dɛ maa 11 sɔrɔla a juru la APCAM yɛrɛ n'o ye sɛnɛkɛlaw ka soba ye Boubacar Sidiki wari dunni ani wari bɔli ye a bɛɛ lajɛlen ɲamaya kun bɛ Bakari bolo kiri kun fɔlɔ min kɔni kɛra i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye kiritigɛlaw ye o ye ɲɔgɔn sɔsɔ kosɛbɛ Boubacar Sidiki sabula a donnama in kama ayiwa min ye minisiri Kasoge Mamadu Kasoge i k'a dɔn a yɛrɛ tun bɛ kiribulo la nka min ye yɛlɛma ye a laban nana kɛ minisiri ye kiritigɛlaw ka minisiri a kɔni ma kunkolo minɛ abada Bakari Togola ka bila k'a fɔ ayiwa a nɔ ma minɛ walima waridunkonba y'a nɔfɛ o ma Mamadu Kasoge k'u minɛ o de la kabini a donnama in kama a kumana k'a fɔ kiritigɛlaw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ani ayiwa ko in tigɛra tigɛ cogo min na a ma diya ale ye o de la min kɔni ye kunnafoni ye kabini a don a kun fɔra ko a bɛ kiri in wuli sa i ka kɛ kiri kan Boubacar Sidiki n'a ma ɲɛ k'a fɔ kuma in kɔni fɔra minisiri fɛ e ko in di ne ka kɛwaleya wa sabula Boubacar Sidiki a fɔra Bakari Togola ye a ka taama misɛnnin dabila ka taa yɔrɔ janw na sigiyɔrɔ kelen o de ka fisa a ma sabula kiri kura bɛna boloda nin kun ye sɛbɛn ye Christelle Kɔnɛ ka sɛbɛn don an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni Christelle ka fara info matin fasirijɛkulu kan karamɔgɔ Daba Tunkara an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko clin d'œil maa min ka fasiri ye nin ye o ye Monde Afrique ye Monde Afrique n'i ye a ta k'a lajɛ min ye G5 Sahel ye e ko k'a tɛ ni makaran na wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ G5 Sahel mana kofɔ a kɔni a sigila sen kan anw ka jamana o mankan n'a kɔlɔlɔ ani lakanabaliya o gɔngɔn wulilen kɔ ka jɔ n'i y'a ta k'a lajɛ G5 Sahel san 2014 a sigila sen kan wa jamana minnu bɛ a kɔnɔna na Burkina Faso Maliba Mauritanie Niger fo ka taa se Chad jamana ma G5 Sahel a jamanaw de filɛ nin ye nka kɔsada in na n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ɲɛmaya bulo a ɲɛmaya jɔyɔrɔ o bɛ ta ka munumunu san kelen o bɛ di jamana kuntigi ma i b'a ye k'a fɔ kɔsada in na min ye Mahamadu Idrisi Debi ye ni ale de bɛ Chad camancɛrɔ fanga ɲɛmaya bulo kunna an bɛ dumuni ko bi ɲɛmaya in da bɛ ka di a ma wa k'a ka manda e k'o ma ba kabi février kalo tɛmɛlen san 2022 in kɔnɔna na wa nka a dɛsɛn bɛ ni k'a latɛmɛ maa wɛrɛ ma k'a sabu kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ jamana minnu kofɔlen filɛ nin ye olu de bɛ a ɲɛmaya bulo san kelen ni k'a munumunu o ni ɲɔgɔn cɛ bawo lajɛrɛ min senfɛ n'o bɛ se ka kɛ sabu ye ɲɛmaya bulo ka bɔ maa dɔ bolo ka yɛlɛma maa wɛrɛ jamana wɛrɛ bolo o kɔni n'o bɛna kɛ nin jɛkulu in ka lajɛrɛ ba seginna ye a ma se ka sigi sen kan bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye G5 Sahel a sigi fura dama kana bugɔ sisan la anw kɔni fɔsidenw anw
minnu bɛ Mali kɔnɔna na yan anw ma jɔyɔrɔba ye bawo a sigila fɛn min kama o de lakanabaliya o bɛ se ka furan ka bɔ yen cogo min na ka hakilisigi ni basigi k'o lana jamana minnu bɛ G5 Sahel kɔnɔna na o sigibaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ nka G5 Sahel a fɔra maa caman bɛ olu fana u jigi kɔ a ko la koyi bawo G5 Sahel ɲɛmaaya kɔni munumunuli min ye hakilina jigin n'a fɔ n datula la cogo min na min ye san 2020 tɛmɛlen ye i b'a ye k'a fɔ lajɛrɛba 6nan o taara kɛ Burkina Faso o ɲɛmaaya o tun bɛ maa min bolo bɛɛ lajɛlen b'o kalama o ka fanga tilala ka ndaraki ka bɔ a bolo n'i ye kɔrɔfɔw lajɛ min ye Mahamadu Idriss Déby Itno ye ale min n'ale bɛ G5 Sahel ɲɛmaaya la n'a ka mandat banna kabi février kalo tɛmɛlen ale tun kan ka latɛmɛ colonel Assimi Goïta de ma nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ colonel Assimi Goïta ale ma man di kosɛbɛ Faransi jamana ɲɛmaw yɔrɔ a ma man di Union Européenne ɲɛmaaya bulon yɔrɔ i b'a ye k'a fɔ a ko kɔni gɛn bɛ fɛn bɛ n bolo n tɔgɔ b'a la nka a tɛ n bolo kɔnɔna na mun ye G5 Sahel ɲɛmaaya bulon ye a kɔni ton bɛ Tchadikaw ka nin camajɔrɔ fanga ɲɛmaa bolo n'o ye Mahamadu Idriss Déby Itno ye a kɔni a bɛ k'a ka mandat n'o ye san 1 mandat ye o banna février kalo tɛmɛlen nka mɔnɔbɔlen bɛ a bolo o mɔnɔbɔlen kɔni gɛn bɛ sabu ye sa ɲɛmaaya a tɛ se ka latɛmɛ maa wɛrɛ ma hali n'a sɔrɔla a kun ye hakilinaw ta k'a fɔ ni an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan min ye conférence video conférence ye an k'o kɛ k'an to an sigiyɔrɔ walima an ka jamanaw kɔnɔ waasa ɲɛmaaya o ka bɔ ne bolo ka di colonel Assimi Goïta ma i b'a ye k'a fɔ min ye Niger jamana kuntigi ye dɛ Mohamed Bazoum ale y'a jira k'a fɔ kɔrɔfɔ min filɛ nin ye o ma ale kunkolo minɛ wa ko a hakilina ko a ma diya a ye bawo bɛɛ b'ale taa fan dɔn min ye Faransi ye ale kɔni gɛn bɛ k'o ka doni ta k'u ɲɔgɔn kunna nigisa min ye Union Européenne ye o doni ɲun bɛ Mohamed Bazoum kunna min ye Niger président ye a ka murutili o kɔni kɛla sabu ye sa min ye G5 Sahel ɲɛmaaya bulon o min n'o kun kan ka di colonel Assimi Goïta ma n'ale ma man di Faransi ni Union Européenne fafɛ e ko ɲɛmaaya bulon a ma sɔrɔ ka d'a ma tuguni koyi ka kɔsada in na dagarantilenw y'a jira k'a fɔ min ye G5 Sahel ye nafoloko e k'o fana tɛ u la wa min y'o ka crédit budgétaire ye o secrétariat exécutif o jab'a la o bɛɛ Mauritanie jamana kan n'o ye Nouakchott ye kɔsada in na olu kɔni ye a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ honba de kɔni na bawo min ye baara caman ye o hakilina bɛ u la o dɛsɛ bɛ k'o boloda maa yɛrɛ bɛ jɛkulu sigi sen kan ka tila k'i jigi da wali wɛrɛ jamana nafolo kan wa bawo ni ye G5 Sahel ta k'a lajɛ Union Européenne ka taa se Faransi n'a nɔfɛmaw ma olu de bɛ nafolomugu ta ni k'a di jɛkulu in ma maa bɛ se k'a fɔ hali o kelen de fana don ka ɲɛsin CEDEAO fana ma anw ko k'anw ye farafinna tilebinfɛ bolo tɔnba ye anw bɛ kuma farafin jamanaw to a la ka taa sɔrɔ min ye anw yɛrɛ ka tɔn yɛrɛ a kan ka lataama ni nafolo min ye o tɛ anw bolo yalima anw bɛ se k'an sago n'an dungɔ kɛ wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye nin hakilina ni nin jɔyɔrɔ in ye ko n'a ma latɛmɛ colonel Assimi Goïta ma yalima a ko in a bɛna to a dulolen ta wa ko nka ko min ye monde Afrique maaw ye olu y'a jira k'a fɔ waati ni don nataw kɔnɔna na min ye Tchad jamana ye olu b'a la k'u ka référendum labɛn min ye an bɔla ka min k'anw ka jamana kɔnɔ dɛ n'o ye dialogue inclusive national ye olu fana b'a la ko o hakilinaw fɛrɛ tigɛ ko yalima min ye Mahamadu Idriss Déby Itno ye a hakilina t'a la ka fanga in kɛ a yɛrɛ kelen ta ye wa min ye a fa ye o tun bɛ jɔyɔrɔ min na ka jɔyɔrɔ in bɛɛ lajɛlen salo ka k'a ta ye wa o bɛna bɛn Tchad jamanadenw ma wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ o ko wa ko ni fɛn in n'a ma latɛmɛ colonel Assimi Goïta ma min ye Burkina jamana ye min ye Tchad jamana ye ka taa se jamana wɛrɛw ma ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛna u yɛrɛ sɔrɔ ko kɔnɔna na min kɔni o doni giriya fɛ maa si t'i ɲɛsin G5 Sahel taabolo ma nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ clandé kɔnɔna na olu fana y'a sɔrɔ monde Afrique yɔrɔ voilà Siriki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma kabako fa duniya fanfarangaba sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 989 ye min ye Bugu Jara kabako Bugu Dakabana Bugu a k'a dɔn Bugu min n'a bɛ kunnafoni ɲini Bugu ko i k'a dɔn ayiwa keleya ye kojuguba ye banado min laban n'a bɛ kɛ sababu ye i yɛrɛ ka to a la a ko Lafiyabugu Bugudani Lafiyabugu Bugudani nin ye kabako ye i k'a dɔn nin kamalen a to a de ye ko Alasani Tarawele ani a bɔ furumuso o fana to a ye ko Mariamu Tarawele nka bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Maya Alasani ni Maya kɔni u ye furu kɛ faso de la ɲɔnɔ u ye furu kɛ faso la a bɛ ne ka kalo damadɔ bɔ u y'u dɛmɛ ni ka wari ɲini yɔrɔ sɛgɛrɛ min ye Bamakɔ ye sigiyɔrɔ taara bɛɛ Lafiyabugu Bugudani ma Boubacar Sidiki i k'a dɔn kuma min n'u
nana Alasani bi sɔn a ta dama fan min ye furumuso ye kɔɲɔmuso ni n'o ye Maya ye Maya fana bi i sɔn a ta dama fan nin bɛɛ lajɛlen bara ka warni ɲini Maya ŋɔni nemurubanu namasaw i k'a dɔn ale nana Ala minɛ k'o jago ni daminɛ jago in daminɛ nana k'a bolo sababa ye a yɛrɛ ye canaja ye i k'a dɔn a nisɔn ka di i k'a dɔn ni i kɔni kɛr'o ye duguba kɔnɔ i ka feerefɛn gwalaman di sɛbɛnnikɛla ko hali tɛ laburu fɛ i k'a dɔn bi sigida min na n'o ye komini 4 n'a ye Maya kɔni du ni du sugu ni sugu o waati dɔw bi kɛ i k'a dɔn ni doafiyɛ jara Maya yɔrɔ bi janya so la ayiwa a segili kana so a dɔw bi taa bɛn sufɛlaw ma walima fitiriw fɛ o bi kɛ o Alasani kɔni de laban nana dimi ka tɔɔrɔ sabula keleya laban o nana fara i k'a dɔn Maya ka feere kan Alasani kɔni ni Maya furugufurugu misɛnninw nana don ni ɲɔgɔn cɛ kuma ti ban i k'a dɔn mangamisɛnnin yɛrɛ ti ban Maya laban nana ye sa k'a fɔ ne furumuso in kɔni ka ku bi ni ka tɛmɛ a da kan n'a ma ɲini ko i n'a fɔ balima furu don ne bɛ se ka taa ɲɔnɔ Maya filɛ k'a ka mina bɛɛ lajɛlen tɛ tobilikɛ minɛnw ani sokɔnɔ mina bɛɛ ka ɲɔnɔ zɛgɛrɛ ka se ka taa a ba fɛ yen ten a taalen ba fɛ yen a ko ale kɔni tɛ Alasani ko la bilen furu yɛrɛ de ka sa ale tɔɔrɔ la sabula ale se ka hali baara kɛ bilen i k'a dɔn i n'a fɔ balimako don balimaw kɔni y'a sigi sa ni k'a kɔrɔfɔ ni ka hakiliw jagabɔ ka sɔrɔ k'a bilasira sɛbɛnnikɛla ko kelen k'a bilasira u ye Alasani wele wa i muso natɔ don Bamakɔ Alasani jamana a bɛ muɲamuɲa a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ haka ja a kan ka ko kɛ sa min kɔni b'a to Maya yɛrɛ hakili bi sigi a ye ayiwa pasew ci Maya ma ni k'a fɔ Maya ye ayiwa jɔnwala n'a nana Bamakɔ i k'a dɔn a na wari d'a ma a ka fini kuraw san a ka jagomisɛnnin a na jago kɛ wari yɛrɛ d'a ma nin kelen min kɔni kɛra nin kɛra fiɲɛ ye nin kɔni kɛra gasi ye Maya labɛn cogo filɛ ka Bamakɔ sɛgɛrɛ Maya nani i k'a dɔn a jiginna auto gare la ka taxi ta ka sɔrɔ k'i sɛlɛ ka na fo ayiwa i k'a dɔn furukɛ fɛ yen Lafiyabugu Bugudani na minɛnw bilalen i n'a fɔ Maya kɔni maa caman ani maa caman ɲɔgɔn dɔ sigida la minɛnw bilalen k'i ko k'i jɛ Maya bɔlen filɛ nin ye ayiwa min kɔni ye foliw ye a baara ka foliw kɛ sa i k'a dɔn Maya kun kɛra fama i nana wa i nana wa i nana wa somɔgɔw ka kɛnɛ o folisenw kɔni fɛ sa ayiwa fo ka taa fo fitirimagɔnya bi ni ka se Alasani kɔni kɔrɔtɔra Maya na a kɔrɔtɔra fo k'a fɔ k'a to ten a kɔrɔtɔra Maya ka na sosa kɛ Maya dun tɛ dɔwɛrɛ la foli kɔ a laban i k'a dɔn ayiwa Alasani furuko ka bɔ ka taa sɔrɔ Maya ni kamalen canaja dɔ jɔlen bɛɛ Maya ni kamalen canaja dɔ jɔlen bɛɛ i k'a dɔn u bɛ baro la Maya a kɛra fama ye koyi e yɛrɛ maa dɔn i taalen i mɛnna i k'a dɔn ayiwa i mɛnna i mɛnna kojugu i ka duguta in na kɔri mankanw banna u b'o kuma kalandan fɔ la tuma min furukɛ kɔni ɲɛ da u kan karamɔgɔ dɔ o cɛ yɛrɛ fana ye sababu ma ye dɛ kɛlɛw banna e ka sira jumɛn b'aw la mais feerelikɛla kɔni ani bɛɛ ka di a b'a sɔrɔ muso kɔni ye dɔ ɲɛfɔ a ye o musow yɛrɛ u ka sokɔnɔ ko de ɲun ka bɔ kɛnɛ ma ka to k'o sarada ten o ma ɲi dɛ Bɔrifin min kɔni ye Alasani ye a dusu y'a kɛɲɛ f'a bɛɛ herebe i k'a dɔn sɛtanɛ nana don a la f'a bi para yen fɛ f'a bi woloki yen fɛ a sina ka t'u ka so kɔnɔ ka taa muru belebele ta a kana kɛ a ye muru ta tuma min Maya kɔni tilalen a ka yaalaw ni foli la Maya nana don so kɔnɔ karaw Maya don so kɔnɔ a sina ka da su a ten a kelen ka da su a Maya ko a bi kule a y'i poro da kan n'a ye muru k'a kan na n'a ko n jaraki a ye k'a caro ten o ye maa kɛ n bɛ busi wɛrɛ y'an bolo wa i k'a dɔn kɔnɔbara a ye muru bagi kɔnɔbara la k'o fara Maya fa bɛɛ kɛra basi ye a y'a dɔn sa k'a fɔ jɔnkala ko in kɔni sen bɛ dangan min na a kɛra damatɛmɛ ye a sɔrɔla ka na birifini ba dɔ ɲini ani Maya ka fini dɔw dulonnen don a sɔrɔla k'olu ta k'o melege Maya la ni k'a don birifini ba in kɔnɔ k'i ɲun a kɔrɔ a dɛsɛra a laban bɔra kɛnɛ ma kamalennin dɔ bɛ yen i k'a dɔn o ti ba ko ma ko nangi kɛ a sina ka 200 d'o ma ten ko kan'a dɛmɛ o nana dɛmɛ min kɛ u ye Maya su ta o y'a sɔrɔ Maya taara lahara u y'a
y'a su ta yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn ka u dɛmɛ k'u yɔrɔ janya so la dɔɔni ka se ka taa fili bulonfurancɛ la dugu jɛlen maaw nana bɔ muso su kan i k'a dɔn kumakan ani mankan cayara fa bɛɛ lajɛlen na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Alasani yɛrɛ de Mayanba wele ɲɔnɔ k'a fɔ a ye ko Mayan kɔni dununa i k'a dɔn ayiwa an kɔni an m'a taara dɔn a nafɔra dama sisan jɛ nin bɛɛ kɔni kɛra sira ye min ye polisiw sɔmi sɛbɛnnikɛla ko min ye polisiso min n'o wakili donnen bɛ a sɛgɛsɛgɛliw la olu laban nana munumunu sa ayiwa kana fototaw kɛ k'a lajɛ min kɛra Mayan yɛrɛ sababu ye u y'a dɔn sa k'a fɔ nin kɔni ye fa ni kɛnɛkan jaraka ye jɔnni de y'a fa a fara ni mun ye a fara kun jumɛn in na polisiw nana u ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ fo ka taa dɔn k'a fɔ Mayan a furulen don furukɛ ye Alasani ye i k'a dɔn dɔ de taara da sɔn k'a fɔ polisiw ye sa k'a fɔ ko cɛ in kɔni a bɛ nin so in de kɔnɔ polisiw taara da Kongo o y'a sɔrɔ da suwalen da la a ma ɲɛ min kɔ polisiw ye Dakari ka warakolo in sama ka bɔ n'a ye ka taa ɲininkali busamisɛnnin guwanna k'a ɲininka kabini bi cɛ a laban nana Jɔngala fɔ a ko Jɔngala ale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ka muso in faa a y'a fa cogo fɔ a y'o fɔ o kun jumɛn in na a ko ale kɛlɛyara de k'a kɛlɛyara nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ kabako fa duniya fanfarangaba kabako fa duniya fanfarangaba karamɔgɔ Daba Tunkara ne y'a bila ne bɛ se ko o kabako kelen ta a bɔli ko 989 n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye bugu kelen ka wuli ka jɔ ye tugun bugu ko min ye Sikaso région ye n'o ye marabolo sabanan ye i b'a ye k'a fɔ Bamanjilakaw e k'u ma taa bɛn poste de contrôle dɔ kan ye douaniers ka poste de contrôle dɔ Sikaso bɔda la wa o senfɛ i b'a ye k'a fɔ agent min n'o tun bɛ a donni kama n'o tun bɛ ɲɛmaya kuntan bɛ ka kalifa a la n'o ye lieutenant Sulemani Kɔnɛ ye ka fara baarakɛɲɔgɔn ma fila ka mugu wuli k'olu saba kɔni ni sama ka bɔ u la n'i ye ko in da k'a lajɛ ni ma kofɔlen ninnu u kɔni nana u ma ɲininkali wɛrɛ don a la koyi ka na dɔrɔn marifa k'o sama ka bɔ u nana moto de sanfɛ ka marifa de sama ka bɔ ka bɛn nɛgɛ kaɲɛ 10 waati ma i b'a la n t'a la ka sin ka marifa de jɔ u ni maa kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn juma ma min n'o bɛnna avril tile 15 ma san 2022 nɛgɛ kaɲɛ 10 dana kɔni gosilen kɔ i b'a ye k'a fɔ u ye nin Bamanji ninnu n'o ye nin benkannikɛla ninnu ye u ye nin baara ninnu ni k'a boloda ka ɲɛsin poste de douane ma min doyen min n'o tun bɛ yen o kɔni o de ye lieutenant Sulemani Kɔnɛ ye wa maa kofɔlen ninnu dagarandilenw y'a jira k'a fɔ k'u bɔra Burukina yafa de fɛ ka na Sikaso fɛ koyi wa o kɛlen kɔ ka nin baara jugu fana boloda o seginna ni ka to yɔrɔ kelen in de fanfɛ n'o ye Burukina Faso ye o taatɔla o taara ni pick-up dɔ ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Sikaso brigade gendarmerie n'o ye gendarme brigade territoriale ye ka taa fara Sikaso commissariat kan ɲɛfɔli kɛ kunnafoni da o tulo kan o ye jɛkulu sɛgɛsɛgɛli jɛkulu dɔ sigi sen kan waasa tɛgɛ bɛ se ka da nin maa ninnu kan cogo min na maa ninnu o kɔni ka nin waleya jugu o b'a kɛ tuma ni tuma ka n'a kɛ ninkɛnɛ karaba yɛrɛ ye o kɔni o daminɛna kɔsada in na min y'anw ka finitigilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnyala minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsin bɛ kananko ma n'o ye ba polisiw ni gendarmelakaw ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen sɔmila sa u y'a jira k'a fɔ nin sɛgɛsɛgɛli jɛkulu min sigila sen kan nin ye u kɔni u na kun bɔ nin ko in na nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ kabako fa duniya fanfarangaba o kɔnɔna na Bugu Jara a ka fasiri Boubacar Sidiki n'a fɔra k'i ka nɔnɔkɛnɛ kɛ sarakati ye i kamana kana guwan nɔnɔmugu bɛ yen min ni nɔnɔkɛnɛ bɛɛ lajɛlen ye kelen a dafalen don u k'o de ma Mixwell nɔnɔmugu Boubacar Sidiki k'a dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen b'a la n'u ye misi biri i k'a dɔn nɔnɔkɛnɛ n'u taara n'a ye usine na sirimɛ bɛ bɔ a la nare bɛ bɔ a la bɛri bɛ bɔ a la i k'a dɔn o tɛ bɔ nɔnɔmugu kelen min na Boubacar Sidiki o de ye Mixwell ye nɔnɔkɛnɛ dafalen wa ne b'o nɔnɔ de min ka sɔn wa a mi dɛ ji suma fara ji kala kan n'i y'o k'a kan a tɛ kurukuru a tɛ bɔ ɲɔgɔn na o b'a jira k'a fɔ nɔnɔ dafalen don Mixwell k'i ka nɔnɔ min ta ye a bɛ jamana fa bɛɛ lajɛlen la alimentation fara i k'a dɔn kɔrɔbɔrɔ butigi kan i k'a dɔn a bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ Boubacar Sidiki k'i k'a dɔn bi ta an b'a bila yan